Gan b'an bolo bi n'o y'an ka artiste ye ale tɔgɔ de ye Sly Sefa an bɛna foli tɛnku a la a ka foli lase a kanubagaw ma minnu sigilen don k'a filɛ Mali kunnafoni TV sanfɛ Star Show kɛnɛ kan Sly. Ouais, Dina, ça va? Ça va. Tout va bien? Bien. D'accord. Mais kanubaga bɛɛ fo ani an lajɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan m'aw yɛrɛ fo c'est-à-dire Mali kunnafoni TV a ka initiative la et puis Ala ka caman fara a kan. Amina. Voilà, donc n ka foli bɛ se n kanubaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a bɛ Sly suit fan o fan o kelen don. Ok, Sly o diyara an ye an y'i ka foli mɛn i kanubaga minnu sigilen fana don nin waati in na u bɛɛ i ka folikan lamɛn. Miss, ça va? Oui, ça va, Dina. Ko ka ɲi. Sly. Ouais. Ça va? Ça va, Miss. Tu vas bien? Bien, merci. Ok. An bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw tɛngu i la. Problème foyi t'a la. Sly, an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ donna dɔnkilida la cogo di? Dɔnkilida bon dɔnkilida ye kanu de ye. Kanu de don a la parce que voilà n ye musique kanu. Depuis n ka dɔgɔ n y'a ɲini ka a ɲɛdɔn. N labɛn a kama fɛrɛ. Voilà fo ka na se bi ma. Voilà. Ok. Dɔw bɛ a bɛ misiki kanu mais a bɛ don a la a tɛ ɲɛ a bolo. E ta bɛ cogo di? Bon ɲɛbolo ni a ka ɲɛ n'a ɲɛbaliya bɛ dépend i yɛrɛ ka effort de la. Parce que fɛn bɛɛ y'Ala de ta ye. Tɔgɔ bɛnnen tɛ bɛɛ la quoi. Tu vois Ala tuma bɛɛ dan tɔgɔ kama. I bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ dɔnkilida ka di ye mais i tɛ fɛn tɔgɔ sɔrɔ a la i tɛ fɛn sɔrɔ a la mais tɔgɔ ye Ala ta de ye. I y'a faamu mɔgɔ tɛ fɛn kɛ k'a fɔ ko diyagoya k'i b'a dɔn k'i bɛna tɔgɔ sɔrɔ a la i b'a kɛ de fɔlɔ ni Ala ye mun d'i ma o ye garizigɛ ye. Voilà. O ye tiɲɛ ye. Sly i bɛ taa sɔrɔ dɔw mana dɔnkilida daminɛ u b'a ta faya kunda baya kunda an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ Sly e y'i ka dɔnkili sɔrɔ faya kunda de wa ou bien baya kunda? Bon non ne y'a sɔrɔ yɛrɛ kunda de. Yɛrɛ kunda. Voilà parce que voilà an mɔnna ka dɔnkilidalaw ye an b'u lamɛn donc denmisɛnninya depuis denmisɛnninya kɔnɔ an b'u ye dɔnkilida la n b'a fɔ n bɛ ka mun kɛ est ce que ne yɛrɛ tɛ se ka nin kɛ donc n b'a da a nɔfɛ tuma dɔw la artiste caman bɛ yen n b'u ka son dɔw nɔfɛ fo mɔgɔ wɛrɛ dɔw tun b'a fɔ ne yɛrɛ ta ka di ni karisa yɛrɛ ta ye donc an b'o yɛlɛ k'o kɛ donc c'est là passion nana commencer ka na donc commencer ka k'a fɛ ka don a la dɔɔni dɔɔni. Fo kana i yɛrɛ kɛ dɔnkilidala ye. Fo ka na n k'a ye voilà fo ka na an se yan bi. Sly an bɛ fɛ k'a dɔn tuguni i ka dɔnkilida kɔnɔna la EP b'i bolo wa ou bien album b'i bolo wa? Non bon album tɛ n bolo fɔlɔ EP fɛrɛ tɛ n bolo parce que musique dagulonnen tɛ album ni EP la quoi. Pour l'instant comme voilà carrière c'est-à-dire on est en plein boulot an bɛ baara bonne na mais on travaille spécialement sur les projets uniques c'est-à-dire son n'a clip Sly bɛ baara kɛ ten n bɛ son de kɛ conception de kɛ ka clip kɛ ka sɔrɔ ka diffuser k'a bila voilà an bɛ o procédure de kɔnɔ fɔlɔ donc ni an confirmera à l'international comme on veut donc là an bɛ se ka album kɛ donc ka attaquer stade baw la diɲɛ kɔnɔ. Voilà. Ok. I ko i ka kuma na k'i ma dɔnkili sɔrɔ fayanfa i m'a sɔrɔ bayanfa est ce que e ka dɔnkili daminɛ waati la i delila ka taa aw ka village la ka taa sigi maakɔrɔw kɛrɛfɛ ka dɔnkili ta olu da kɔnɔ? Bon ne bɛ dɔnkili sugu mun da a ma se i k'o bɛɛ kɛ mais an mago bɛ se an bɛ taa maakɔrɔw ɲininka conseil la o tɛ musique sira o ye adamadenya yɛrɛ sira ye. Voilà parce que mɔgɔ ni i m'i bɔyɔrɔ dɔn i bɛ se ka erreur caman kɛ diɲɛ kɔnɔ. O cɛ ko bonya ka ɲi fɛn bɛɛ. Voilà mais ni b'a dɔn i bɔra mɔgɔ minnu na c'est à dire ni i b'u valeur dɔn a b'i kisi fɛn caman ma duguba kɔnɔ parce que mɔgɔ caman bɛ u bɛ don kojugu caman na ka sɔrɔ u yɛrɛ ka volonté tɛ ou bien u yɛrɛ t'a dɔn de fɛn min don mais n'i b'i bɔyɔrɔ dɔn n'i taara i ressourcer i bɛ fɛn caman faamu a b'a to erreur caman bɛ yen i tɛ don a kɔnɔ mais ne ka musique fanba yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ ne yɛrɛ ka yeta ani ne hakilina de kɔnɔ. Voilà. D'accord. Sly e ka misiki kɔnɔna na mɔgɔw de bɛ e dɛmɛ k'i ka misikiw sɛbɛnni wa ou bien e yɛrɛ de b'a bɔ i kunkolo la k'a kɛ yan? Si ne yɛrɛ de b'a bɛɛ bɔ n kunkolo kɔnɔ n'i y'a mɛn artiste n'i y'a mɛn art n'i y'a mɛn dɔnkilidala
c'est-à-dire o ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min unique ye a ɲɔgɔn fila tɛ yen o ye kelen a bɛ fɛn fɔ fɛn mun ɲɔgɔn ma fɔ ou bien a bɛ fɛn dilan fɛn mun ɲɔgɔn ma dilan o de ye artiste ye c'est-à-dire c'est de l'art c'est-à-dire ka fɛn dɔ kɛ fɛn mun ɲɔgɔn tɛ yen wa a bɛ diya mɔgɔw ye est-ce que i bɛ k'a faamu donc musique n'o o talent tɛ e artiste la ka fɛnw dɔnniya ka kɛ e kunkolo kɔnɔ ka musique bɔ i yɛrɛ kunkolo kɔnɔ ka kɛ n'o t'i la i tɛ artiste ye i ye copie coller kɛla de ye e ye tugutugu baribari d'accord voilà parce que i b'a jateminɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ se ka u ka dɔnkili bɔ u yɛrɛ ye k'a da fo dɔw k'u dɛmɛ ka mot dɔw d'u ma non bon ça dans la musique n bɛna fɛn dɔ f'i ye mɔgɔw bɛ fili yɔrɔ dɔ la côté fila bɛ yen n bɛ n da maga fɔlɔ la artiste caman bɛ yen n'u sera niveau dɔ la temps t'u bolo tuguni k'a fɔ k'u b'u sigi ka sɛbɛnni kɛ mais o ye starw ko ye wa i sera level dɔ la tu n'as plus le temps concert ka ca événement ka ca là tu n'as plus le temps ka sɛbɛnni kɛ donc en ce moment de artiste mago bɛ se auteur ma tu vois auteur ka baara tɛ dɔwɛrɛ ale bɛ sɛbɛnni de kɛ ka n'a d'i ma e b'a kalan e bɛ tila k'a reconstituer c'est à dire ale bɛ bakuruba dɔ de ta ka n'a d'i ma e de b'o hakilina ninnu ta sisan k'a kɛ dɔnkili ye k'a di mɔgɔw ma o ye auteur ka baara ye mais dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ inspiration ɲini jama de la par exemple i bɛ taa sɔrɔ ne n'aw sigilen don an bɛ gɛrɛ na par exemple an bɛ baro la donc ne bɛ to ka bitika la n bɛ dɔnkili da donc inspiration bɛ ɲini ten i y'a faamu e yɛrɛ bɛ se k'i to ne bɛ n to fɛn dɔ la ne b'a fɔ n ko Slay de bɛ se ni Mali bɛɛ ye e bɛ se k'a fɔ hali k'a kɛ Slay de b'a dɔn ni Mali bɛɛ ye o tɛ hakilina ye voilà donc o bɛ kɛ art kɔnɔna la c'est tout à fait normal mais fɛn min ma ɲi art kɔnɔ e y'i ka dɔnkili bɔ ka ban dɔ k'o ta ka segin a kan yanni i ta cɛ yanni i ta bɔli cɛ par exemple ou bien k'a labɛn k'a fɔ k'a b'a a bila a fɔ o de ma o de ye piratage ye sani y'a faamu e ma n'i ka dɔnkili bɔ avant que e ta ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ mana kɔn k'a bɔ e ɲɛ e tɔgɔ tɛ dɔn o tigi tɔgɔ de bɛ dɔn ayi bɔ pas forcément aw bɛɛ bɛ se ka dɔn parce que dɔnkili bɛɛ ni c'est à dire dɔnkili bɛɛ n'a tigi de don kuma bɛ yɔrɔ min na piratage côté de don par exemple dɔnniya ɲini na ni mɔgɔ ye dɔnniya ɲini k'a bɔ k'a bila droit dɔ de b'a sanfɛ n'a protégelen don c'est à dire e bɛ kuma mun hali ni e ye son kelen bɔ sisan normalement son in kan ka protéger de maa man ka segin son in kan ni e tɛ c'est comme si c'est pour que e ka avenir protéger est ce que i bɛ ka faamu bon artiste dɔw to o dɔn artiste caman to o milieu k'u ka sira t'o la quoi olu bɛ bɛɛ lamɛn u bɛ bɛɛ ladege u bɛ n'u ye son min mɛn dɔrɔn u bɛ segin o ɲɔgɔnna kan ne bolo o tɛ art ye ça c'est du copie coller mais art ye créativité de c'est à dire ka na ni ko kura ye quoi voilà. I ka kumakan y'a faamuya. Merci. I kanubaga minnu sigilen don nin waati in na k'i lajɛ u bɛɛ ye n'a sɔrɔ i ka nin kuma fɔta in na sisan Sly Sefa est ce que e delila ka featuring kɛ ni rappeur wɛrɛ ou bien artiste wɛrɛ ya ouais n delila ka featuring dɔw kɛ mais son ma bɔ quoi parce que ne ni ye featuring kɛ ni m'i ban ma son tɛ bila dɛ mun bɛ na n'o ye parce que i b'a dɔn an bɛ baara sugu minnu kɛ c'est à dire i b'a dɔn fadenya sugu dɔ bɛ yen a man ɲi musique la quoi n'i bɛ fɛ jamana musique ka taa ɲɛ a bɛ fadenya bɔ yen est-ce que i bɛ k'a faamu mun bɛ se o bɛ se quoi est-ce que i bɛ k'a faamu mais ni mɔgɔ jɛra ka featuring kɛ n'a y'a dɔn k'i ka partie diyara n'ale ta ye son tɛ bɔ soit son bɛ tunu soit après a kelen bɛ son bɔ e ka partie tɛ ye son na mais ne fɛ o ni aw fila jɛra ka featuring kɛ sisan a bɛ kɛ aw fila bɛɛ de ka musique ye a bɛ kɛ aw fila bɛɛ de ka album na voilà ayi non bon ça dépend ni mɔgɔ min invitation kɛ ne bɛ se k'e ye san k'e invité sur un morceau o bɛ kɛ ne de ka fɛn na a bɛ k'e de ka album ye voilà mais ni e ye ne invité par exemple sur i ka morceau dɔ kan par exemple o ye e ta de o e de ne invité tu vois donc e bɛ se ka ne invité an bɛ son kɛ ne bɛ na ni hakilinaw ye mais an bɛ prise kɛ an bɛ sɛgɛnw bɛɛ kɛ mais après son tɛ bila donc après kelen b'i dɛn ka taa son bɔ i kelen yɔrɔ wɛrɛ ni ne ka hakilinaw ye tuguni quoi ka t'o bila donc o ye featuring kɛ nɛgɛ bɔ n na kosɛbɛ mais komi ko bɛɛ y'Ala ta ye on a l'intention de faire des featuring très bientôt an bɛna ko parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila sinon voilà featuring ko tɛ n ka projet la featuring ko t'an ka projet la mais on verra mais ni mɔgɔ min nana ɲini fɛ fana
ya bon i bɔra an ka comment gɛlɛn parce que il faut que kunkolonaw ka kun kelennaw ka kɛ kelen ye fɔlɔ parce que musique yɛrɛ ye image ko de ye fɔlɔ parce que n'a fɔra ko karisa dɔrɔn image dɔ de associelen bɛ kɛ karisa la n'a fɔra ko Dina dɔrɔn fɔ bon Dina mɔgɔ ɲuman de don a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan est-ce que bɛ ka faamu donc il faut que a tigi ka kɛ mɔgɔ ye n'a mun ka yeta ye kelen hakilinaw ye kelen a ka image ye kelen voilà sinon problème foyi t'a la mais ne ma mun faamu an mana fitinin kɛ togo o togo bɛnbaliya baden de bɛ kɛ caman ta kɔnɔna na a dɔw yɛrɛ u bɛ kɛlɛ kɛ musique tɛ se ka bila musique balannen bɛ to yen munna bɛɛ tɛ juguya in dɛ parce que ni dɔ bolo ko dɔ ta diyara n'ale ta ye alors que dɔnniya bɛɛ n'i ka idée de don et puis e bɛ dɔ bɛ fɛn dɔ bɔ e bolo ka diyara n'i ta ye mais jama bɛ kɛ e t'a fɛ ka tɛmɛ a ta kan mɔgɔw bɛ kɛ mun fɛ mɔgɔw t'o dɔn quoi donc u ka bɔ fadenya misɛnnin ninnu kɔnɔ c'est à dire collaboration ɲɛnamaw de ka ɲi est-ce que bɛ ka faamu i b'a lakɔlɔsi ni artiste ba n'aw jara ka featuring kɛ il faut qu'ale artiste ba in k'e ci o de y'u ka mentalité ye il faut qu'ale k'e ci biti kan donc o bɛ n'a fɔ jago ale k'e ci biti kan jago ale k'e ci biti kan bon e mun fɛnɛ n'i ka talent sigilen don e fɛnɛ e t'a dabɔ cili kama biti kan mais mɔgɔw de bɛna fɔ non cɛ a ye karisa ci biti kan a ye karisa ci biti donc o fadenyani bɛ wuli c'est ce qui pousse beaucoup de gens u tɛ sɔn k'a bila donc voilà c'est compliqué donc ne kɔni Dina hakilina mɔgɔ min ne featuring ɲini a fɛ dɔnkili an ka kɛ par exemple e ye dɔnkilidala ne ye dɔnkilidala ne ye dɔnkili ɲini e fɛ dɔnkili ka di e da kɔnɔ ka tɛmɛ ne da kan o ye diyagoya ye o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ voilà donc Dina i bɛ sira di Slive ma an ka jama ɲɛbɔ sira la dɔɔni ok Slive sira b'i bolo i k'i kanubagaw la ɲɛnajɛ dɔɔni cɛ o ɲɛnajɛ ma cu non a ma cu mɔgɔ bɛ show de la an ka show dɔɔni kɛ parce que an ka show bɛ taa ni fɔlifɛnw ye a bɛ taa ni fɛnw ye voilà ni biti bɛ yen a ye biti bila ka jigin an ka fɛn dɔ kɛ Slive me semble que fɛn o fɛn mana kɛ e bɛ se ka dɔ fɔ a kan donc an bɛ fɛ ko o talent i k'i ka talent de la travailler an ye sisan o de ka d'o ye ok puissance armée Mali puissance Titogote puissance armée Mali puissance Titogote ay rebelle bɛɛ fan ci kelen terror bɛɛ kili ci kelen jamana denjugu bɛɛ kili ci ɲɛmɔgɔ kuntan bɛɛ fan ci kelen armée Mali a Titogote aw la mɔgɔ tɛ s'aw la i m'a ye aw ka ko la fasafasi tɛ kibaru fili jugu golo kan sisan maliyɛn bɛɛ bɛ gardafu la anw tɛna Mali bila mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ n'an ka armée la gosi bilen foli lase armée de terre ma olu de tɛ jɔ malo kɛnɛ kan pankuru mɔgɔ armée de l'air missile air sol donc o kelen de don les sons kura ça sera bientôt disponible armée Mali fasa pour vous servir donc o kelen don ou bien aw dalama don a bila ka jigin a ye question bila ka jigin a ye question bila ka jigin parce que aw ye questionnaire de ye Slive an bɛ y'a kama de o an bɛ y'a k'a poser e k'a répondre parce que jama de sigilen bɛ k'i lajɛ nin wagati in na d'accord Slive an bɛ fɛ k'a dɔn artisiya in kɔnɔna na artisiya kɔfɛ e bɛ baara wɛrɛ kɛ yan artisiya kɔfɛ Slive ye entrepreneur ye d'accord Slive ye sɛnɛkɛla ye Slive ye business kɛla ye Slive ye jagokɛla ye donc fɛn o fɛn bɛ yen ko wari bɛ sɔrɔ a la Slive b'a kɔnɔ Slive n'i y'o fɔ an bɛ wele ka na an ka ɲamaw furan bon n tɛ ɲamacɛla kɔni fɛrɛ sa nka voilà d'accord Dina kuma b'i bolo ok a ka kuma diyara ye Slive don n'a nata la ni rappeur ba an ka rappeur ba ninnu dɔw nana k'i n'u ka featuring kɛ est-ce que e bɛ sɔn wa ni wari b'u kun o de don parce que ne bɛ ka investir n yɛrɛ la de koyi o de don parce que ne tɔgɔ tan ye featuring ni ne tɔgɔ tan ye featuring ɲini ni ne m'a sɔrɔ ni ne tɔgɔ ma n'i nana ko featuring i bɛ wari bɔ parce que ne ka carrière fɛrɛ tɛ fu ye mɔgɔw de fɛrɛ bɛ ne kɔ c'est à dire n'i y'a mɛn i bɛ na ko featuring a ɲɛti dɔ b'i ye a ɲɛti dɔ bɛ ne yɛrɛ fɛrɛ ye voilà mais wariko b'a la dɛ
I ka kuma ye tiɲɛ parce que i b'a sɔrɔ rappeur denmisɛnnin dɔw bɛ yen u mana wuli n'u ye fitinin ɲini rappeur baw fɛ caman bɛ ban mais n'u nana ye rappeur denmisɛnnin a bɛ ka wuli ni fanga ye donc u fana b'a essayer k'u na kɔfɛ ko ka fitinin ɲini fɛ i ka kuma ye ne yɛrɛ dina bɛ dɛmɛ i fɛ et pourtant ɲana ka wuli u b'a dɔn ko talent b'a la u bɛ siran ɲɛ yɛrɛ parce que u b'a fɔ n'a wulila a bɛ n'olu place ta alors que n'aw ma ɲɔgɔn dafa n'a ma dɔ fara Mali tɔgɔ kan aw tɛna fɛn bɔ a la n bɛna n profiter ka baro dɔ kɛ c'est à dire ça m'a très aimé ko karamɔgɔ dɔ de tun bɛ ka baro kɛ ko lahara ko daga o de tun bilalen don quoi jahanama kɔnɔ donc daga caman de tun bɛ mɔgɔw b'a kɔnɔ donc daga 3 ɲɔgɔnna mais mɛlɛkɛw tun kɛlen ka daga ninnu daw minɛ quoi cɛ nana ka mɛlɛkɛ ko mais ko daga in daminɛlen b'aw bolo mun de la de ko non ko américains de bɛ nin kɔnɔ ko n'u m'a daminɛ dɔrɔn k'u bɛ bɔ k'u bɛ ɲɔgɔn na bɔ quoi donc daga filanan ko chinois de b'u kɔnɔ ko n'u m'o fɛnɛ daminɛ dɔrɔn ko non k'olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na bɔ daga sabanan fɛnɛ pareil mais daga naaninan mɔgɔ si t'o da la foyi cɛ daba ko nin dun ko mɔgɔ to ko mɛlɛkɛ to kunna dɛ ko ninnu ye maliyɛnw de ko ni kelen ko kelen bɛ bɔ dɔrɔn ko kelen b'o sama ka jigin ko donc k'a ma se olu k'u garder quoi donc olu yɛrɛ tɛ fɛ si ka bɔ donc c'est une idée pour résumer au fait problème min bɛ Afrique généralement surtout africain noir surtout malien ni dugu caman bɛ yen an ka bɔ égoïsme sugu dɔ bɛ yen an ka bɔ a kɔnɔ an ka jɛ art de don n'a fɔra art mɔgɔ kelen ta tɛ bɛɛ ta de don i y'a faamu surtout musique la musique elle est universelle i bɛ se k'i inspirer hali chinois mélodie la i y'a faamu donc mélodie tɛ ban genre tɛ ban foyi tɛ ban wa bɛɛ n'a garizɛgɛ de don est-ce que ka faamu donc u ka bɔ an ka bɔ o keleya min kɔnɔ ni mun bɛ se ka mun dɛmɛ i k'o dɛmɛ denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la i y'a faamu parce que bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la e mun bɛ sanfɛ e mago bɛ dɔ ka dɛmɛ la e mun bɛ duguma e mago bɛ dɔ ka dɛmɛ la donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ c'est tout mais ne yɛrɛ ye min faamu pourquoi aw tɛ sɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ma arabu ta fan fɛ artiste ta fan fɛ pourquoi aw tɛ sɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ bon kana fɔ aw tɛ sɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ma dɛ e t'a dɔn ne bɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ mais ne t'o dɔn kuma de don parce que aw bɛɛ de b'a domaine kelen kɔnɔ ayi bon mɔgɔw tɛ kelen o artiste caman fɛnɛ bɛ minnu bɛ mɔgɔ dɛmɛ o bɛ ca yɛrɛ voilà mais mun ka ca kuma bɛ k'o de kan i b'a ye mun ka dɔgɔ mɔgɔw t'o ye kosɛbɛ sinon artiste baden de bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ bi mɔgɔ caman bɛ yen qui se bat bien pour les artistes ale ni seko ni dɔnko baarakɛla bɛɛ ye est-ce que bɛ k'a faamu donc ça c'est pas un débat mais voilà a milieu kɔnɔna ka dun quoi ok Slave i ka o kuma faamu Slave e yɛrɛ filɛ wagati min na sisan mun gɛlɛya b'i kan i bɛ se k'i da don o yɔrɔ n'a ka expliquer an ye bon baara la gɛlɛya tɛ ban voilà juste an bɛ fɛ Mali art ka valoriser an ka ministère de la culture fɛn o fɛn bɛ k'i ye structuré k'i bɛ seko ni dɔnko ko dɔ kunna an bɛ fɛ olu ka valeur don an ka musique la u ka investir an ka musique la voilà an mago b'o dɔrɔn la sinon dɔnkilida n'i bɛ se i mago tɛ fɛn ba la ni i bilala condition na ni condition bɛɛ bɛ yen ka ban i bɛ évoluer quoi est-ce que bɛ ka faamu mais ni condition de tɛ i ka évolution ka gɛlɛn est-ce que bɛ ka faamu donc o bɛ en même temps showbizmaniw caman bɛ yen u ni dalen don artiste denmisɛnninw kan kosɛbɛ et pourtant n'i y'a mɛn o artiste in fɛnɛ bɛ yɛlɛ a bɛ ka sɔrɔ dɔ de kɛ bon ale bɛ ka sɔrɔ min kɛ ni da o sɔrɔ kan ko f'a k'o kila e dun tɛna baara kɛ foyi i bɛ se a ka carrière kan est-ce que bɛ ka faamu donc o gɛlɛya misɛnnin ninnu dɔrɔn de bɛ mais an t'olu kɛ gɛlɛya ye olu ye prévu ye a bɛ tɛmɛ voilà. o faamuyala an ɲɛ b'a la nin wagati ninnu na i ka réseau sanfɛ projet jumɛn de b'i bolo nin wagati ninnu yɛrɛ la bon kunun ye clip kura dɔ bila ale titre ye Bimaɲi yɔrɔ n'a fɔra ye ko Bimaɲi kɔni o kɔrɔ ko Bimaɲi yɛrɛ de ko bɛ dugu la Bimaɲi fana don voilà parce que ni yɔrɔ ta k'a filɛ foyi man ɲi bon cogo di tan foyi man ɲi cogo di donc sɔni an ka don Bimaɲi ko ka don a la k'a ɲɛfɔ an ye k'a walawala an bɛ fɛ i ka fitinin da a la
an k'a lamɛn quoi. Musique duma di manuma o kuma ba kɛ bobara de kama malien bɛɛ bɛ ka zigi kɛ hein. Où es-tu, Assimi? Bien, on se macaroni. Voler au Mali, c'est fini. Nous, on veut la tête de Macron. Goni bala yiba mizigima. Gongi doko warani tula. Shuko kaba doka kobaga la wulu deni beo bao matigi la ha. Jababe fere sugula. Wa jababe fere TikTok kaya. Ok, Sly. Mun ye o hakilina in na e la ko o valoriser fo k'a kɛ musique ye? Ouais, bon. Voilà, bima comme c'est concept de do. Concept et création, c'est-à-dire na tara YouTube sans faire na la main avec famille chaman soro parce que baraba de bege musique ni ko fait et compositeur ou bula guitare follow bula taman follow bula. Voilà, c'est le son a pris une année production là, tu vois, donc baraba de kara ko fait donc idée une soro la do rete am situation ngono era fo ça bima et c'est bien mais bi se ka ɲɛ fɛrɛ y'a faamu parce que n'a fɔra ko bima ye mɔgɔ hakili caman bɛ taa i n'a fɔ comme si ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna olu le nɔ don olu nana tiɲɛni sɔrɔ olu bɛ k'a dilan ni sisan et c'est bien faamu donc an ko ko faransi ka taa an de ko ko an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ a n'a kɔlɔlɔw don a n'a gɛlɛya don f'an ka sɔn o gɛlɛya in fɛrɛ ma tu vois pour que jamana bɛ se ka avancer cogo min na voilà n'i tɛ sɔn gɛlɛya ma dɔrɔn a ma nɔgɔ tɛ ɲɛnabɔ. Donc, on est inspiré par Bima Imbo. Il y a des gens où es-tu, Assimi? Bien, on se macaroni. Bon, macaroni, moi, je vais macaroni, mais macaroni, je vais macaroni. Il y a pas donc, Assimi, quand on a macaroni, quoi. Parce que au domaine nassé, domaine en frère, na sanaele, toi bougan, nous est Angeli, min bagayre, nous est France. Domaine en frère, na musique, ma bec, avec fogo, doit une fois. Don la a don sera bi bi an bɛ k'an makɔrɔni musique mana kɛ cogo cogo a ye n'a kɔrɔla ni kuma kɔrɔman b'a kɔnɔ don dɔ a kuma bɛ na voilà tu vois non voilà ok ni wagati in na réseaux sociaux sanfɛla falen don i ka filenikan na cɛkɔrɔba tɛ min ma fileni fɔ musokɔrɔba tɛ min ma fileni fɔ a i bɛ taa sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ bi denmisɛnninw ka filenikan yɛrɛ cayara n'o tɛ filenikan kun tununa dɛ fileni yɛrɛ kun tɛ ka san bilen mais i nana n'a ye tuguni i ka idée a bɔra min. Bon, c'est n'ala be mun o te tiɲɛ koyi c'est-à-dire ni hakilina ɲumanw farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ koba ye quoi o de kɛra nin ye donc comme y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ son bɔ mɔgɔw de kama faut que a ka diya mɔgɔw ye u b'a kanu n'a diyara mɔgɔ ye fo ka n'a kɛ koba ye tan ka taa se fo international la o ye Mali tɔgɔ duman ye et c'est k'a faamu voilà sinon voilà an ka kunnawolo conception dɔrɔn de don hakilina nana n'an y'a kɛ voilà peut-être ala tun b'a dɔn ko bi de bɛ se mɔgɔ n'i bɛ o la i ka da i yɛrɛ la mun b'i kun na ni mun jiginna i kun na mun jiginna i kun na décision na a ta da o la i k'o kɛ i y'a faamu mɔgɔ i hakilina ka i janfa ka dɔgɔ mɔgɔ hakilina ka janfa c'est très rare est-ce que bɛ ka faamu ni intuition nana i la ko dɔ bɛ yen sisan hakilina fɔlɔ min nana i la baara kɛ n'o ye kan'a bila mɔgɔ si ye ah non karisa i bɛ ka nin kɛ tan nin ma ɲi a kɛ tan a tigi lamɛn mais kana i t'a bila voilà ko mɔgɔ kana jɔ mɔgɔ la ko don dɔ yiri surunnen don dɔ yiri jan i ka TikTok abonné an y'i ka abonné de ka commentaire lajɛ a ko ko Sly yɛrɛ fana dɔnkili da ko nin filɛ ni dɔnkili k'a ni biti rythme bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye k'a ni ka biti rythme k'u tɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye ahan e bɛ mun sɔrɔ k'o fɔ o tigila mɔgɔ ɲɛna cɛ sisan fatɔw ka ca t'u la dɛ cɛ a kana kuma bɛɛ jate parce que i bɔra sisan bi tile in na ani fatɔ caman bɛ ka bi mais u t'a dɔn i t'a dɔn ko fa b'u la foyi ko fatɔ bɛɛ tɛ taa kaba nɔ la sinon maa miliyɔn jɛra ka dɔn kɛ ka file fɛ ka fɛnw kɛ morceau min kɔrɔ yɔrɔ n'an ye maga kelen ka kuma ta k'u da o kɔrɔ kɔni yɔrɔ o ye fatɔya ye voilà donc c'est pour vous dire que ko mana ɲɛ cogo o cogo fo kumakan jugu dɔ ka fɔ a la n'o ma kɛ a man ɲi i y'a faamu voilà ok i ko i ye clip kura dɔ bila i ka clip kura in an y'a ta k'a lajɛ
i bɛ k'an ka tradition finiw don a la Tɔnbɔkutu b'a la Gawo b'a la Segu b'a la Sikaso b'a la fo ka taa se Moti ma mun y'o hakilina in nati e la? Voilà, ça c'est une très belle question. Avec question ɲɛnama me poser bɛɛ a fɔlɔ fɔlɔ o ye nin ye. D'accord, donc ne ye artiste min ye, moi je représente le Mali. N'a y'a jateminɛ n'aw taara an ka baarakɛta fɛn fɛn lajɛ aw bɛ Mali de ye. Mali o tɛ dɔ wɛrɛ ye parce que je suis fier d'être malien. Mali culture ka di n ye, n b'a fɛ ka Mali culture lase diɲɛ fan bɛɛ. Donc c'est ce qui m'a motivé ka kɛ dɔnkilidala ye. Donc ni n kɛra o ye fo n bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la ne kan ka n faso de labɔ. Donc an natalen tɛ américain na an natalen tɛ français la a bɛɛ bɛ Mali la avantage ye o de ye. Parce que n'i y'a jateminɛ sisan k'a lajɛ artiste caman bɛ yen ou bien rappeur caman bɛ yen sɔnni u ka u yɛrɛ ka culture valoriser k'o bila diɲɛmaka ye u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta valoriser. Yɛrɛdɔnbaliya don parce que yɛrɛdɔn kuma de don quoi, c'est à dire o la n ko n'i taara i ressource ye n'i taara i bɔyɔrɔ ɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ valeur don a la quoi. C'est pourquoi caman bɛ yen au début u bɛ taa sira wɛrɛw fɛ u yɛrɛ kɛ fɛn wɛrɛw ye après a bɛna laban u ka culture de la. O b'a sɔrɔ c'est trop tard n'i kun y'a daminɛ ka culture la ça m'a sɔrɔ i bɛ niveau wɛrɛ de la mais i y'a daminɛ dɔ la mun t'i ta ye a nana laban i yɛrɛ t'a la donc o tɛ marcher. Donc c'est pourquoi nous avec mon équipe on a opté direct vers la promotion de notre culture parce que foyi tɛ Mali culture bɔ i y'a faamu an ɲɛ bɛ minnu la u t'an ɲɛ ni papaga ye foyi den kelen tubabu tɛ jaune tɛ rouge tɛ ni po n'a y'i diya i po ka kɛ multicolore i t'anw ɲɛ ni foyi ye donc il faut qu'an ka commencer an ka dan yɛrɛ la an k'an ka culture bila en valeur. Donc c'est ce qui me pousse ka ni fini ninnu don clipw la pour que parce que clip bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ donc n'a taara diɲɛ fan bɛɛ a bɛ fɔ ah tiɲɛ yɛrɛ la a ye nin son in bɔ il a les moyens ka américain finiw san il a les moyens ka nin kɛ il a les mais a y'o bɛɛ to yen k'a ɲɛsin a faso finiw ma esi bɛ k'a faamu comme a y'a fɔ fila finiw b'a la kɔrɔbɔrɔ finiw b'a la c'est-à-dire tout est mélangé esi bɛ k'a faamu donc c'est pour représenter le grand Mali au fait. Merci pour ça. De rien. Slide Sefa. E ka dɔnkilida daminɛ fo kana se bi waati ma i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'i dɛmɛ fo kana se nin wagati ninnu ma n'a fɔ i ye dɔnkilida daminɛ waati minnu na dɛmɛbaga sɔrɔla. Ouais, bon cɛ mɔgɔ dɛmɛbaga tɛ ban o dɔw b'i dɛmɛ yɛrɛ tɛ bɔ a kalama i y'a faamu donc dɛmɛ tɛ ban fɛrɛ an bɛ évolution de la i y'a faamu c'est-à-dire maa a bila i kun na k'i tɛ fɛn dɔn a b'a to a b'i pousser i bɛ fɛn caman dɔn quoi an tɛ k'an yɛrɛ bila niveau bas la c'est vrai an tɔgɔ bɛ fan bɛɛ mais an tɛ k'an yɛrɛ bila il faut au niveau la fɔlɔ parce que baaraba de b'an ɲɛ parce que nin ye daminɛ de ye sira tɔ ka jan donc an bɛ dɛmɛbagaw wele minnu y'an dɛmɛ ani minnu m'an dɛmɛ fɔlɔ minnu ta bɛ sira la minnu y'an kanu donc dɛmɛ dɔgɔya tɛ dɛmɛ la quoi voilà donc n'u se min ye artiste ye n'a kɛra partage ye a kɛra fɛn o fɛn ye n'a bɛ nafa la don i ka artiste kun i kan k'o de kɛ voilà. An b'a mɛn artiste da ko an kanubagaw a y'a commenter a y'a partager aw k'a lase yɔrɔ jan na a bɛ dɛmɛ jumɛn de lase artiste yɛrɛ ma a ka art kɔnɔna na. O ye yeli de ye parce que n'i ka publication promotion côté dɔ ye parce que artiste pour que i ka dɔnkili ka lamɛn pour que a ka dɔn k'e ye dɔnkilidala ye fɔlɔ a ka dɔn k'e bɛ se dɔnkilidala fɔ f'i ka dɔnkili ka lamɛn de bon pour que i ka dɔnkili ka lamɛn fo k'a promotion de ka kɛ donc o la f'i ka se kunnafoni di yɔrɔw la f'i ka publicité kɛ f'i ka fɛnw bila donc e bɛ fɛn minnu bila n'a bɛ ni mɔgɔw b'a aimer u b'a commenter donc mansimafɛn ninnu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko bon nafa de bɛ nin na n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka aimer mɔgɔw bɛ ka commenter ça veut dire que nafa dɔ de b'a la donc o de la u b'a yira diɲɛ bɛɛ la a bɛ taa tubabu la a bɛ taa fan bɛɛ mais n'i ye i kanubaga ka fɛn ye ten i ma aimer i ma commenter i ma partager i ma fanga foyi don a la o t'i kanubaga ye sinon n'i kanubaga don fitinin mun ni wari t'i bolo k'a d'a ma ni wari t'i bolo ka taa ka concert kɛ yɔrɔ la ou bien fɛn i bɛ se k'a ka promotion kɛ k'a ka fɛnw partager o bɛɛ bɛ nafa dɔ se artiste ma. Ale ka partage kɔnɔna na mɔgɔ tɛ jɔ voilà mɔgɔ tɛ jɔ i dɛmɛbaga la quoi jɔnan t'a la quoi fitinin faralen ɲɔgɔn o de bɛ kɛ caman ye.
Sila c'est pas. Et fleur na. Mun de mande. Ah tiens, mon mané, galonté mané. On dit moi chou. Tout fait un thé pas fait. Tout fait un thé, mana ko faire fait. J'aime qu'on me respecte. Je te respecte et tu me respectes. Nga boyande be se bema. Donc nte molo bala drone faire quoi. Ani joma ya jamfa bana. Sinon bébé quoi non. Parce que on dégueule no abela quoi. Ya comment ni kɛra tɔgɔtigi fa bɛ neni ba bɛ neni tɔgɔ bɛ tiɲɛ donc n'i ma pɛrɛn o kama i ma pɛrɛn tɔgɔtigiya kama i y'a faamu i b'i sigi ni nin bɛɛ ye ko dɔnkilidala mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ i ka di dɔ ye i man di dɔ ye mɔgɔ juguyabaga yɛrɛ b'i sen kɔrɔ wa a ka ca fana. Fly. Voyage bolo dalen bɛ nin wagati in na. Oui bon an ka voyage tɛ bon actuellement je dois partir à Kai. Peut-être pour le festival Kai Kumbe. Sans je suis invité. Donc j'invite tout le Mali, tous les Kaisiens. Voilà, artistes Benale très bientôt à Kai. Voilà, bon, après Kai Festival, on a d'autres événements. Mais comme Amakla fait baro la follow, voilà, on entend prononcer ou la. D'accord. Est-ce que cela irait me remettre demain à nous voir à Tina? Ah, je te dis, ouais, ils ont besoin de me remettre demain là. Parce que am filɛ wagati min na sisan ko n'i ka fɛn dɔ kɛra international n'i ka fɛn dɔ ye basic o de ye baara kɛ wagati ye i dɔn kuma o de ye baara kɛ wagati ye o t'i bolo bila wagati ye bon n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ son minnu kɛ ne ka morceau yɛrɛ dɔrɔn c'est dans les 200 000 son kelen kɛli son dɔrɔn avec Benaflo parce que moi je travaille avec le meilleur producteur au Mali Benaflo tu vois donc n'i ye son bɔ yen un clip kelen a wari dɔgɔyalen c'est des millions 1 million 1 million et demi an b'o de don clip la est-ce que bɛ k'a faamu bon wagati dɔw bɛ kɛ gɛlɛya bɛ na clip dɔw tɛ se k'o bɔ mais tant que wari bɛ yen a bɛ don clip la an y'o mɔgɔ de ye est-ce que bɛ k'a faamu donc n'i miiri o bɛɛ la yɔrɔ an mɔgɔ bɛ dɛmɛbaga la dɛ mɔgɔ min pour l'instant c'est-à-dire parce que pour que ka dɔn e de bɛ investir yɛrɛ la e de b'i ka promotion kɛ e de b'i ka clip kɛ bon an de bɛ k'o bɛɛ kɛ fɔlɔ ne ni n ka équipe aw bɛ ka o million minnu investir sisan pour que k'aw ka clip ninnu nɔgɔ dɔnkili da aw bɛ ka nafa sɔrɔ a la ni nafa tɛ parce que misigi dɔ bɛ yen i bɛ se ka kɛ i b'a kɛ i bɛ million dɔ la mais a tɛ basic i tɛ nafa sɔrɔ a la bon t'an ta ye parce que n'i dalen n'o yɛrɛ la o de b'i pousser ka wari don i ka art la est-ce que bɛ k'a faamu n'i b'a dɔn i tɛ taa yɔrɔ jan i tɛ se ka wariba don i ka musique la par exemple ne ye wariba don a bɛ ka team fɔ n'a kɛra deuxième par exemple Aradebar j'ai mis beaucoup d'argent et d'énergie dans ce clip est-ce que bɛ k'a faamu bon ni ne tun m'o don a la peut-être a ye tɔgɔ min se ne ma bi a tun t'o se ne ma est-ce que bɛ k'a faamu donc anw ɲɛ bɛ investissement nafa la fili ka kunbɛn de don e bɛ wari de don i yɛrɛ la est-ce que bɛ k'a faamu parce que i bɛ ka fɛn min dilan nafa de b'a la i bɛna maa dɔw de nisɔndiya i bɛna mɔgɔ dɔw de laɲinɛ u ka souciw kɔ wari t'o sɔrɔ sanu t'o sɔrɔ ka ɲinɛ i ka problème i bɛ to miliyari b'i kun i dusu kasilen don bon i t'a sɔrɔ ne de bɛ se k'i layɛlɛ o wagati ne de bɛ se k'i la nisɔndiya o wagati bon o ye fɛnba de ye quoi foyi t'o bɔ nisɔndiya min bɛ kɛ maaw ɲɛda kan ni ne yɛrɛ y'o ye o ka di ne ye ni fɛn bɛɛ ye i y'a faamu o kɔnɔna de la sɔrɔ bɛ kɛ parce que ni kanubagaw bɛ fɛ k'i ye wari dɔ i la concert bɛ kɛ donc o concert senfɛ kanubagaw de bɛ wuli ka t'u ka artiste lajɛ ka taa solliciter k'a fɔ an bɛ yan e yɛrɛ kama ni Sila Sefa tɛ an tɛ maa si fɛ voilà donc o de don quoi voilà. I ka kuma faamuyala Sila Sefa ni wagati in na gɛlɛya foyi t'i ni rappeur denmisɛnninw cɛ i n'a fɔ kɛlɛ ta fanfɛla min quoi. Kɛlɛ non an mɔgɔ tɛ kɛlɛ ko ye e de bɛ n'i fereke anw ka vie la sinon an mɔgɔ tɛ kɛlɛ dɛ parce que an b'an ka sira de kan quoi i m'a faamu an ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la foyi tɛna anw se ɲɔgɔn ma an ɲɛ b'a ka avenir natɔ de foyi tɛna an se ɲɔgɔn ma parce que i ni mɔgɔ bɛ se ka se ɲɔgɔn ma fɛn damadɔni de la walita n'i magara walita la n'i ye walifɛn dɔ ta i ni mɔgɔ bɛ se ka se ɲɔgɔn ma o de la mais n'i yɛrɛ ta b'i bolo est-ce que ko ni mɔgɔ nana s'i ma dɛ mɔgɔ dɔ kɔni bɛ tile ka s'anw ma sa mais anw tɛ s'i ma
Non, non. Slice sɔnni an k'i ɲininka tuguni dɔnkili wɛrɛ da an ɲɛ an k'o lamɛn. Okay. Ame Wakanda, ame Shikanja, Black Kaya Tele Kanja, ni casque, ni cosa que passa, ni bi piston bo, ki jodi faga, fellation de bego nu faga, be bata moga, me ketenguna, kamuguba mine, me keti pan, oto. Ame shi ibizala ni wakeme, manuta tobe oto. Anga banjugu me aga wari beta dan loto antan shikola ala mautola alisa be ko kelena vraiment mogo be segansa mogo be sa antan shikola ala mautola alisa be ko kelena vraiment mogo be segansa mogo be sa tanfa iga choknen bo dongo do ne be sil kurabo bena flo be kabiti duma bo c'est la fin de la récréation ba mais anti choknen bo da choknen bo da choknen bo jara ni dongli me feti ouais ni clipu benga ba titre Wakanda son nu flani baraba de ba ko fe mais ni biti fuki normalement ne be dongle fuki compositeur ou ka kan kara pour que mo be se ga a tiado et c'est ga fam voilà ou bien an voilà mais trop parce que on aurait normalement en kan tan level sirade play bagi ni seni level nte nega koy esibiga fam anga barakata re benenu level de ma mais ako trigi torgore ga chan figa niveau do resoro pour que ga instrument ça ga foli ga lo fara nyogonga u ka siga répétition ke o répétition qu'on a les bou sara artiste ou jole no e oui figa ce niveau do la donc amasira kan ne ebe concert que ça il va que en live there. Si bien sûr en live totalement ya fama parce que moko do be ya c'est ka playback mais ni abora playback la c'est ka live voilà bon objectif est live de parce que ame donc le sugumda live donc lu do dans ça on est do tu vois donc à live la ma de moko toucher quoi ça va et c'est comme instrument follow de dans la main voilà slice fa akadie dona natala ka parler de sport ou bien stade du 26 mars qui a concert ou ka kona ouais bon follow rêve am son adam stade là parce que à la de c'est quoi c'est-à-dire voilà il y a fama toro ala de ba di mama sans ala de ba di mama et mateke ngamoko la frère je sais que voilà mon côté qui fait dans santé ta soro jogo nyuma ndore bi la ou bien be ko nyuma ndore ke o be mo pousser ga ki fait donc ni ame ni a fo 26 mars parce que mba don kan bo perene no dale mi kan ba ko la re bon fin ndore do e be daire la folo pour que mo ka da ela est-ce que la femme ne be donc le sugum da ni yere ni isiki ka la mais yere ba ka fo a concert ke la man de 5 fatwa quoi parce que chaud de bas quoi donc ça va être un concert vraiment du jamais vu c'est-à-dire n'toro ni mogo bi to ka chatemino ke amerique concert la mogo te sigi yere be joleno itina tan yere so chaise be mu ne ka concert ke la chaise te ke on voilà donc au temps de tengo donc ça va être du show 100% show donc la professionnel board de faire be munu be wele et c'est ga fam munu be na chorégraphie na mon bok et puis voilà donc au dernier bateau amantigi daw kan et puis voilà alsa ko dofara force kan ya fam mama fari jigi de ga fare ni c'est pas connait ka beta 26 mars wonta c'est mo ko mun wa ko lu ko de ka giri OK o te ta fana ay mo ko fanu te wali jinaw banko parce que anga jama jinaw bula quoi mo doronte voilà abonné ya de jama kan la jege si sans concert ke ro jama jine ka chala voilà ay bon te to malangolo de ka chawla parce que ko sergero do era la asaka nga bon fa be concert ta ga ne ka bola organisation manque d'organisation ni fait ko ka chan quoi mais pour mon premier concert voilà quoi on va le faire non gola mega fo nga premier concert on va le faire ensemble moi et les maliens on me fera yon ngane
mɔgɔ kelen tɛ quoi. Ni Ala Est-ce que sɔnna. bɛ k'a faamu? Ça va être c'est-à-dire un show, c'est-à-dire du jamais vu. Et a bɛ kɛ n'a a daminɛna ni hakilina minnu b'a kɔfɛ n'a faamuna a bɛ continuer a bɛ kɛ san o san. Est-ce que ye waati bolo da concert in na? Non, pour l'instant an mago bɛ yeta dɔw la halisa. Fɛn dɔw b'an bolo dogolen an bɛ fɛ olu ka ye fɔlɔ. Donc an bɛ ka baara k'olu kan. An b'a to maliyɛnw ɲɛ ka da o kan u k'o lamɛn fɔlɔ. Donc n'u y'o lamɛn o kɔfɛ fɛnw bɛ na n'u yɛrɛ ye quoi. Voilà, sinon ma date fɔ fɔlɔ. Voilà. Sly e furulen don wa? Sly furulen don. I furulen don? Bien sûr. Den b'i bolo wa? Bien sûr, den bɛ n bolo. A mɛnna? Ouais, ça fait 1 an. Donc Sly Félicitations alors. Merci. Fana ye filanan ko ɲɛɲini sa sinon fɔlɔ kɔni bɛ. An b'a fɛ ko fɛn tɛ an yɛrɛ kun bɛ dɔ de ɲini ka d'i ma komi i ko ko dɔ bɛ non dɔ bɛ yen mais komi an fɛnɛ ye silamɛw an b'a ta fo 4 de. A tɛ dan kelen ma ma fisa ni fila ko in. Bon i b'a dɔn 4 parce que ni muso kelen b'i bolo muso kelen bɛ k'i faden de ye quoi. D'accord. Ni filanan furu a faden bɛ kɛ muso dɔ in ye quoi donc olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛnabɔ. I bɛ taa sɔrɔ cɛ caman fana bɛ kelen b'u bolo n'a muso ka di mais n'a ye filanan ta dɔrɔn fu a ye cɛ ni. Bon olu ta ye ala kana an ta kɛ ten. Si muso caman furula o ma ɲi dɛ. Bon n bɛ kulonkɛ la dɛ a ye n bila yan dɛ. I muso bɛ k'a labɛn wagati in na dɛ. Madame Sefa. I bɛ kulonkɛ la dɛ. I cɛ wa a bɛna muso wɛrɛ fari la ne yɛrɛ bɛ n'o ko ɲɛnabɔ dari. Cɛ tɛ m'a fɔ u bɛ k'a danna de. Ok Sly dumuni jumɛn yɛrɛ de ka di yɛrɛ i yɛrɛ dumuni. Tigadɛgɛ. O tuma e maninka ya? N tɛ maninka ye kuyate de mais tigadɛgɛ o ka di n ye dɛ n'o dun heure bɛɛ. Ne yɛrɛ bɛna f'i ye i bɛna fɔ ko fakoyi de. N'a Ne f'i ma ye se ka taa an ka côté la. n'a f'i ma n t'o fɛ baarakɛla dɔw n'a bɛ nɛgɛ bɔ n na. Ayi sa ni muso b'a tobi dara t'o la sa. Komi baarakɛla dɔ de la ka fakoyi tobi ne yɛrɛ bolo bɛ ka bin kɛnɛ de ɲimi walayi bilayi. A ma mɔ de. Mɔli yɛrɛ n ko don fo bilenman nafiman don. Fakoyi dun ka di ne ye. A mun dun ye tigadɛgɛ ja e? Tigadɛgɛ ne yɛrɛ t'a dɔn walayi. I muso ye maninka de ya? Keyita don. O ye maninka ye. Keyita ye maninka de. Ayi ni muso ye maninka ye a bɛ tigadɛgɛ n'an tobi ka di ma ka gangɛnɛ k'a la e bɛ ka fɔ k'i bɛna filanan furu ka fara a kan. An m'a ɲininka de wa? Madame i jija dɛ a ko k'a bɛna fakoyi tobila de ɲini. M'a fɔ a y'a danna a y'a danna de m'a fɔ dɛ. Komi an ka waati tɔ ma jan bilen folikan laban b'i bolo ka di kanubagaw ma. Bon folikan min bɛ n bolo o ye de aw tɛ ɲinɛ aw tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ c'est à dire ka kɛ mɔgɔ fɛ sara t'a la quoi c'est à dire ka mɔgɔ ye ten ka kanu sara t'a la donc n bɛ n kanubagaw n b'aw fo donc halisa ala ka barika don aw la halisa ala k'aw caya k'aw kɛ miliyariw ye walayi an ka tɔgɔ diya b'o de la n b'aw yɛrɛ fo aw ka nin initiative la c'est bien du courage ka fɛn caman bɔ a kɔnɔ ok voilà. I ka foli diyara n ye. Merci. N'i bɛ se k'i ka numéro bila i kanubaga minnu sigilen don waati in na n'u bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ. Problème foyi t'a la ne ka numéro WhatsApp c'est le 73 73 22 22 03 03 71 71 73 22 03 71. I mana wele na waati bɛɛ i bɛ sɔrɔ. Voilà, mais pour les concerts et autres n ka manager ka contact bɛ yen donc voilà 93 oui 39 70 01 70 01 ça c'est le numéro de mon manager 93 39 70 01. Kanbaga dɔw bɛ yen n'aw y'aw ka numéro bila u b'aw wele ka aw tɔgɔ. C'est walayi o yɛrɛ de ye problème mais c'est à dire fɛn dɔ de don faamuyali dɔw de don artiste bɛɛ m'a faamu n'i y'a mɛn artiste ye n ko mɔgɔ dɔw de b'i fɛ est-ce que bɛ k'a faamu o kanubaga minnu b'i wele ne bolo kojugu tɛ quoi bɛɛ n'a ka faamuyali kɛcogo de don e de bɛ kɛ maa faamuyalen k'i dusu faga o kɔrɔ i y'a faamu maa kanubaga a ka bon ni ye dɛ i y'a faamu mɔgɔ min b'i kanu ten i t'a sara sɔrɔ quoi donc k'u k'an wele n'u m'an sɔrɔ u ka message bila ni ye temps sɔrɔ wagati o wagati u jaabi. Est-ce que e kanubaga dɔ delila k'i wele ka numéro la ka kumakan jugu f'i ma ou bien ka neni dɔ kɛ k'i sɛgɛrɛ parce que o tɛ b'a ko la. Bon u tɛ neni mais fɛko kumaw de ka ca. Madame bɛ yen dɛ. Voilà u bɛ tile k'an wele de n bɛ fɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bon artiste dun filɛ nin ye a ma nɔgɔn quoi.
y'a fɔ ka mɔgɔ ye tile kelen dɔrɔn ten dɔrɔn ka numéro ta tile kelen k'i bɛ fɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u delila yɛrɛ de k'a to carrière ka taa sanfɛ ko b'u bɛɛ fɛ mais faniya de don y'a faamu voilà o ka ne kɔni dina bɛ mun fɛ n'i donna musoko la nin moment in na ayiwa an ka carrière kana bin dɛ muso ko ayi o bila kɛrɛfɛ adamaden n'i b'i yɛrɛ dɔn quoi fɛn dɔw bɛ yen a t'i bɔ i ja kan quoi est-ce que i bɛ k'a faamu voilà an ye muso sugu bɛɛ an ɲɛ la quoi donc muso ko tɛ tuguni quoi y'a faamu voilà an wari ɲini de la voilà Sefa an b'a fɔ diyara ye halisa ala ka sankɔrɔtaw di amin yarabi halisa ala k'aw lamɛn yɔrɔ la aw ma sigi ni yɔrɔ minnu ye amin yarabi parce que an ka émission sera a kuncɛ yɔrɔ ma nin wagati in na d'accord an bɛn'i bila i ka misigi min ye bezi kɛ o kɔni i bɛn'o da an ye an ka clôturer n'o ye ka émission bila ye ayi mais DJ i jɔ fɔlɔ an bɛ fɛ an ka da a da la an k'o lamɛn de quoi voilà an bɛ fɛ Sefa da la kɔfɛ DJ bɛ misigi k'a la an bɛ bɛna fɛ san o san gere bɔ san o san gere bɔ e ni ɲɔgɔn na joli nana ka taa lɔtɔ min na a bɛ taa a bɛ na a bɛ tabalu ni ɲɔgɔn cɛ bɔti bɛɛ teri tɛ a mama la cousin Paris le coup markup an bɛ ka so san e bɛ ka so ku tɛrɛmɛ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ bɔti kɔnɔ kɛlɛ o ye dɔlɔbɔn bɛ na ni ɲɔgɔn bɔ américain kɛlɛ fɛrɛ de nɛgɛ t'i bolo tɛ fɛrɛ ye rappɛrw cayara ni fanu ye fanu de staru ye ɲɔgɔn ci ko la de fɛ geza de ye ko ye a tɛ su kɛ ka ban n'an t'an da ni an porte e ma dɔn Bamako ka di an bɛɛ champion de hali ni ma se lara i b'a dɔn ko violon tɛ an ka su di sutigiw ma an ka Wakanda bɛn kɔgɔnin k'a la sukoro k'a la jabanin k'a la kɔgɔnin k'a la sukoro k'a la jabanin k'a la bambara bambaba wati kɔnɔ gerebu a bɛ taa a bɛ na a bɛ tabalu ni ɲɔgɔn cɛ bɔti bɛɛ teri tɛ mama la cousin Paris le coup markup an bɛ ka so san e bɛ ka so ku tɛrɛmɛ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ kelen mi bɔ est-ce que bɛɛ kelen mi bɔ san o san gere bɔ e ni ɲɔgɔn na joli nana ka taa pusite na ka taa ka kuma fara n'i ye taa ɲɔgɔn na kɛ gumi fara y'a fɔ n y'a kɛ n y'a kɛ k'an bɛ filɛ ni jara ok Sila ye Sefa i ka weleli diyara n ye i y'an ka weleli laminɛ donc i yɛrɛ ni ce i ni baraji an ka nin plateau in sanfɛ Mali kunnafoni TV kan ka lajɛ an lamɛnbaaw tulo kan k'an bɛ an sɔrɔ nin hokumu ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ yan samedi wɛrɛ n'Ala m'an ka jɔnya juru don an na mɔgɔ min kun y'an ka réalisateur ye n'ale ye Yaya Samake réalisatrice ale ye Mariam ye donc an bɛ foli lase an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen don nin waati in na ka an filɛ Mali kunnafoni TV sanfɛ n'o ye ne yɛrɛ Dina ka émission mandi ye n'o ye Star Show ye an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw de ye sɛgɛnbali ɲinabaliw ye aw de b'aw sigi nin wagati in na ka anw filɛ na aw tɛ anw tɛ kɛ foyi don o don anw de b'aw fana ka foli kɛ aw de fana b'anw na nisɔndiya Miss
Ok, Dina, merci. An b'a fɔ an lamɛnbagaw ye halisa k'u ka bɔ artiste min tun b'an bolo bi n'o ye Sly Sefa ye mɔgɔ dogolen tɛ halisa a b'a ɲini a kanubagaw fɛ a filɛlibagaw a ka fanu u ka taa halisa ka taa vie d'a ma ka t'u abonné a la k'a partager parce que partage ka ɲi artiste ma trop aw k'a commenter a k'a liker halisa halisa n b'a ɲini a kanubagaw fɛ u ka bɔ ka caya ka t'u abonné a la ka to k'a liker k'a partager o la a bɛ yɔrɔ caman sɔrɔ ka sɔrɔ a hakili tɛ yɔrɔ min ye Voilà, partage ka caya dɛ. partager A y'a partage Voilà. yɛrɛ de. N'i y'a mɛn Ka t'aw artiste abonné. aw de don voilà donc Voilà. a y'aw connecté a b'aw abonné a ka taa vie bila YouTube la halisa kura bɛ clip kura bila la Voilà. YouTube kan a ye bɔ aw ka sira taga la ka ten. taga a a f'u liker ye ko bi ma ɲi a ka Bi taa ma ye. télécharger Voilà. Maliyɛnw n'an ko ko bi ma ye de dɛ Ayiwa. Pourtant bi du man ɲi dɛ. Donc Sly Sefa Miss Diko ne yɛrɛ Dina donc an bɛ revoir di an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko Aw nin kan y'an ka bɛn. émission bantɔ ye. samedi wɛrɛ di Bye heure bye. kelen bɛ yan Samedi nɔ wɛrɛ ni heure kelen na bisous.